توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله جنيجي سمد لما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما علم توكلت على الله جنيجي سمد لما صلى توكلت على الله وكم ينجي دك فما علي توكلت على الله دلي فونا فما على دو توكلت على الله على جين ودبا فما على دو توكلت. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. Nere nga kalanke. Mais amlo ko tu connais ça. Aïe, on met à EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Nyanani Alamini, Fédération Malienne de Cyclisme Kelenflene, Kassan Bafla Mouan, Ani Nani, Championnat National, Negasoboli Bala Ben, Demsenun Kamamunu Chite Teme Santan, Ani Shekin Kani, Ankama Junior, Ne Negasoboli Bayin Apnake, Samedi, Septembre Kalo, Kle Wolonvla, San Bafla Mouan, Ani Nani, Nyena, Moun Dinfa Talendo Kadi, Yetina, Colonel Umar Jarama, Ni Alebebo Mininko, Negasoboli Apnake, Franje Munkona la Olu de Fleni, Nyena Chola, Nyena Kobugula, Kilometri Mouan, Chiena, ni obebe kilomètre 80 demsenum bena o de boli ni championnat national 2024 keneka ni nega so boli bayin adamaka kan clubu bela jelena nyenani alamini anyinendo awfe awka boka chaya nyena samba fla muwa ani nani championnat national catégorie junior U18 keneka. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. En fleuve ni alamebao ka bela jele fo ka wala nyumando ulada na ani falai ki yere fo ki wala nyumando amara aleni keba eko uluti sa diverse marsi ko nana bolontango nyina ulada na kiwara na talike mina falai oye mamunumbe ni sanji ko geleya ye kololo se uma
maa 5,000 ani 65 n'o ye gwaw ye sow olu kɔni dɛmɛ min na ta ka kɛ olu ma Mali ale kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko 621 ani 21 o bɛ Bamakɔ kɔnɔ yan minnu kɛlen don ni ji kɛlen don k'a to u y'u sigiyɔrɔ bila n'olu bɛ yirimajɔkaw fɛ yen Américains ka lasigiden ale ni an ka ministre min bɛ jamana kɔnɔna kɛnɛya ko kunna ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛ degun kɔnɔna na olu ka dɛmɛ fala u taara warimugu di 30 ani dɔɔni o dira a gwaw kelen-kelen bɛɛ ma du kelen-kelen bɛɛ ma dutigi minnu bɛ yen o dira olu kelen-kelen bɛɛ ma Bamakɔ kɔnɔna na maa du 600 ani 21 min kɛra o kɛnɛ kan an na o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ANASER ale bɛ ka pano olu sigiyɔrɔ la n'a b'a fɔ ma ko feu tricolore kucalakaw olu ta kɛra o baara kɛra cogo min an na o da maaw olu tulo kan min ye maakɔrɔw ka tɔn n'o ye fédération des retraités ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ u ka assemblée générale kɔfɛ sa u taara CMSS la ka taa o ɲɛmaaya yira Burkinakaw ko maa minnu b'u yɛrɛ kɛ fatɔ ye k'u yɛrɛ kɛ lagalakatɔ ye ka yaala dugu kɔnɔ k'u yɛrɛ kɛ fura feerela ye k'olu bɛ k'olu ɲini han bi Wagadugu kɔnɔna na maa e faratira ka t'i yɛrɛ kɛ fɛn dɔ feerela ye sɛ feerela ni walima denmisɛnninw ka mobili ni feerela ninnu u bɛ k'a bɛɛ de minɛ jaa u donna olu de tu la Falaye ka olu bila a bɛ yan yɔrɔ a b'a yɛrɛ kɛ nin fɛn feereba a bɛ yan yɔrɔ in lajɛ mun ni mun de bɛ kɛ téléphone b'u bolo u ka fɛn sugu bɛɛ b'u bolo donc Burkinakaw olu wulilen n'o nɔfɛ Algérie jamanakuntigi ta kalata o ye sini ye Tchadkaw olu kɔni bɛ kasi la dɛ maa 140 sanji olu de fa olu fɛ yen école karamɔgɔ dɔ n'a ka kalandenw olu bɛɛ lajɛlen tora la États-Unis Donald Trump min ye Kamala Harris n'a ka maaw ye olu tun ye laɲini kɛ ko k'a ka kiiri kɛ koyi kiiri sigilamaw ko kiiri sigitɔ nin kɛnɛ in ka yan sa wa k'u ka taa kalata la ko novembre kalo kun bɔlen ka ban k'u ka taa kalata la koyi an ka samata sɛgɛ olu bɛ jouer bi sɔɔni sisan 26 mars kɔnɔna don Musa Jenefo ale ye min fɔ ka kɛ n'o ko ye an bɛna nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye nin kunnafoni kɛnɛ ka wulada in na ne ani Falaye Falaye yɛrɛwolo début sur les remparts maaw u b'u kɛlɛkɛ bolo kan nin y'a san kelen ye min ye u ka ɲɛmaaba ye n'o ye Adama Ben Jara Ben le cerveau ale kɔni bɛ sariya ka bolo ka kasobon kɔnɔna na min ye Ben le cerveau ye ko min b'a kun ka sa ni sariya yɛrɛ kan ka baara kɛ o la ko o kɔni fɛsɛfɛsɛli o ko bɛ sen na sariyatigiw b'u ka baara la tuma min yɛrɛwolo début sur les remparts ale ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko waleya min bɛ ka ta ka ɲɛsin Adama Ben Jara ma ani maa bɛ kaso la ko k'u bila Sidiki Kuyate conférence de presse kɛnɛ kan ale ye min fɔ an ka jɛ k'o lamɛn k'an faw lawuli k'an jɛɲɔgɔn lawuli jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ka su tagama ka tile tagama ka nin bɛɛ sɛgɛn kɛ n ko Ala n'i sɔnna ka nin da an juguw ma kɛlɛ bɛ tiɲɛ kana an kɛ kaso su ye i kana an bɔ kaso la ni bana ye kana an bɔ kaso la jugu la n'o kɛra anw tɛ dɛ u bɛna o de ta k'o kɛ ka kɛlɛ kɛ i yɛrɛ ka kɛlɛ Ala ye latigɛ min boli k'o bɛ ta tugun ka tila ka na jamana ci ni i tɔgɔ ye n'i ka image ye o kuma o de kama an bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn an filɛ ka nin wulikajɔ min kɛ nin wulikajɔ ye k'a yira Ben na k'a yira Clément la k'a yira Arasta la k'a yira Rose la vie chère Rose la vie chère k'a ka bɔ ten sa ko la vie est devenue très chère cɛ a ka bɔ sa cɛ ko Clément ka bɔ ten sa parce que corruption in ayiwa k'a ka bɔ ten sa ko Etienne Fakaba cɛ k'a ka bɔ a ka taa denmisɛnninw kalan ten sa ko minnu minɛna n'o ye les 11 u b'a fɔ ma ko les 11 politiciens cɛ k'u ka bɔ ten ko malidenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la yɛrɛwolo y'a kanu ko fara ɲɔgɔn kan hakilila kɔnɔna na k'an mago bɛ nin bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ
nin bɛɛ ka yɛrɛ sɔrɔ min donna an fɛ min donna an da yɛrɛwolo tɔgɔ la o de ye nin ye. Kuyate yɛrɛwolo debout sur les remparts olu ka kuma lasela don u ka kunnafonidi kɛnɛ kan u ka laɲini ka kurakuraya ka kɛ ni u ka ɲɛma n'o ye Ben le Cerveau ye ale ka san kelen kaso ko hukumu kɔnɔna na. Sanji ko gɛlɛya la premier ministre tun ye lajɛ kɛ ka ministre fara ɲɔgɔn kan ko ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ maa minnu bɛ yen ni degun y'u sɔrɔ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min welewelema dabilara diɲɛmaa ma min ye baɲumankɛtɔnw ye sa ko olu ka se ka na u bolo di o hukumu kɔnɔna na sa lamɛrikɛnw ka dɛmɛjɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko USAID wala ale y'i bolo fa k'a to han o hukumu de la sa a y'a yira sa k'a fɔ ko dɛmɛ min n'olu kan ka o kɛ yaasa maa minnu bɛ yen n'olu ye gwatigiw ye k'olu ni na hinɛ dɔɔni o baaraw kɛra bi ni kunu ni kalo in tile 5 min ye dɛmɛ min olu bɛna o kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni sanji ko kɔni ni sanji ye kɔlɔlɔ bolila olu kan Amerikɛnw ka lasigidenso b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Rasha Korɛn ye ale yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ koyi ka fara an ka minisiri kan minisiri min bɛ yen n'o o bɛ kɛnɛya ko kunna Amerikɛnw u ka gouvernement ale ye sefa wari miliyari 1 ani miliyɔn 497 ko ka o di k'o kɛ ka maaw dɛmɛ directement la wari a kan ka taa di maa minnu ma sa o ye gwaw ye n'o ye dutigiw ye dutigi 565 min ye 621 ko o bɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Misabugukaw fɛ yen Yirimajɔkaw ani Kalabanbugukaw olu bɛɛ lajɛlen sen na yala maa minnu ni sanji kɔni ko gɛlɛya sera olu ma k'a gwaw kelen olu bɛɛ lajɛlen kan ka min ye 157,000 u kan ka o de sɔrɔ 30 an'a kunkanfɛn ko ka o d'u ma Amerikɛnw ko olu bɛ nin kɛ dɛmɛ ye yaasa a ka taa don u bolo min kɛra Bamakɔ yan sa min y'u ka lasigiden ye n'o ye Rasha Korɛn ye ale yɛrɛ tun b'o kɛnɛ kan ni colonel Asaba Jalo ale min ye ministre ye n'o bɛ kɛnɛya ko kunna l'Américain ko olu ka nin musaka in dikun ye min ye adamaden ni fosi to o bɔ maanifin n'i bɛ ko kɛ o k'a sɔrɔ i bɛ balo la minɛnw mana tiɲɛ ko olu bɛ dilan min ye bolofɛnw mana tunu i bɛ se ka kura sɔrɔ la nka ni bɔnna o y'o bannen ye ni ka se ka lahinɛ l'Américain jamana ko musaka min filɛ ka di nin ye Yirimajɔkaw fɛ yen minisiri k'i jija o ɲɔgɔnna fana ka kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ olu ka cidenw jɔlen ɲɛna warimugu a ka ta ka di bɛɛ lajɛlen ma Asaba Jalo ko a bɛ Amerikɛnw fo welewelema da kɛra o don o dɔrɔn bi olu wulila ka na maliyɛn minnu bɛ degun kɔnɔna ka na dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma ko l'Américain jamana ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye u ni an ka jamana maaw bɛ baara kɛ baɲumankɛtɔn minnu fana bɛ yen n'olu ye bonyaw kɛ ni olu b'ale bolo a y'olu fana fo ka welewelema da kɛ hali bi bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa maa minnu bɛ degun kɔnɔna na nin sanji ko in na o ka se ka dɛmɛ sɔrɔ Asaba Jalo ko a ka minisiriso maaw fɛ k'u jija sa maa filɛ nin ye n'o ye degun sɔrɔ Falaye ko k'u bɛ digitaliser munna ni wari dira bi sini dɔ bɛn'i jɔ k'ale Sidibelakaw ka du maa ye ko dutigi kun tɛ yen ko min taara minɛ ko y'u kɔrɔkɛ kɔrɔba de ye k'ale yɛrɛ de ye dutigi ye donc ni kelen y'a minɛ ka ban du bɛɛ tɔgɔ bɛ don o tɔgɔ la siɲɛ kelen ko k'o baara kɛ joona yaasa baara tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogo min na dɔgɔkun kelen u ka bureau kura sigilen kɔfɛ maakɔrɔw ka tɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi u ka fédération ba min ye a ɲɛmaa min n'o tun b'a kunna n'o bɔra la pewu ani maakura min sigira sa olu kɔni taara CMSS kɔnɔna na CMSS ɲɛmaaba n'o ye Isaka Kone ye ale ye Busimila Fenari ale maaw nana ka na bonyamasegin kɛ sabula ko min ye CMSS ye ale y'u dɛmɛ kosɛbɛ u ka jɛrɛ min bɔra ka kɛ sisan kɔsa in na min ye président kura ye sa kɔrɔlen sa n'o ye Seydou Monzon Traoré ye a kɔni nana ka na bonyamasegin kɛ CMSS ye CMSS ye wulikajɔ min kɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka kɛ directeur yɛrɛ ko o ye wulikajɔ min kɛ olu minnu ye maakɔrɔw ye n'u bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na olu ka sugu ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Isaka yɛrɛ y'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye ɲɛmaa kura min sigira u ka tɔn kunna sa n'o ye commissaire inspecteur général de police min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'o ye Namakɔrɔ Jara ye ko ale de kɛra ɲɛmaa ye nin waati in na Seydou Monzon ale yɛrɛ de ko k'ale sɛgɛnna koyi ko k'ale bɔ a la ten ale dɔ kɛ ale bɛ s'i sɛgɛnnafiɲɛ bɔ u ka baara minnu bɛɛ lajɛlen kɛra n'o y'u ka assemblée générale in ye u ye laɲiniba minnu k'o kɔnɔna na ani tɔndenw bɛnna kuma minnu kan sa u y'o kɛ sɛbɛn ye k'o di CMSS directeur ma a ka se ka u dɛmɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye nin wulikajɔ in hukumu kɔnɔna na
premier ministre n'o ye Choguel Kokala Maïga ye k'a fana ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ko ka o bonyamasegin kɛ a ye ministre so minnu fana y'u dɛmɛ ani maa minnu y'u bolo d'u kɔkɔrɔ maakɔrɔ ninnu ka se k'u ka jɛkulu n'o y'u ka session 17nan in ye ko k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn sɛbɛnw bɛnna min kan u y'o bɛɛ lajɛlen di n'o a bɛ fɔ ma sa ko résolution k'o di CMSS ale directeur ma san tɛmɛnen kɔfɛ ani Buguni Salongo min ye Kucalakaw ye kunu olu y'u ka pano olu ka feu tricolore an b'a fɔ ma ko feu min bɛ jɔ sirabada la sa bilenman ni nuguji ani woroji ko o kɔni o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Kucalakaw fɛ kunungo min ye ANASER directeur ba ye Ousmane Ba ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan ka taa fara Kucalakaw ka gouverneur kan n'o ye général Cissé Ablaye Cissé ye ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan baara minnu kɛra sa ANASER yɛrɛ bolofara min bɛ ye u taara ka Carrefour damadɔ ta Kucala kɔnɔna na i n'a fɔ u b'a fɔ min ma ko Carrefour Zanga Kulubali ko yen kɔni i ti don Kucala ka bɔ n'i ma tɛmɛ yen fɛ ko o yɔrɔ in u ye feu kelen jɔ yen feu filanan k'u taar'o jɔ Kucala défilé kɛnɛ wa an taar'o rond-point k'u ye filanan fana jɔ yen min ye a tɔw ye o danna tigɛ don nataw la k'olu sigi sen kan k'a kɛ kun ye ka dɔbɔ siraba ka kasara la kɛnɛ kan gouverneur ale ye kuma ta ka dantigɛli kɛ min ye dugudenw ka maaw ye olu fana kumana Ousmane Ba Maïga ni ale yɛrɛ ANASER DG ye ale fana ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ ko minɛn min dilen filɛ u ma nin ye u k'a minɛ ka ɲɛ u k'a lasago ka ɲɛ u kana taa kɛ fiyewu fala n'u ma farati dɔw bɛ t'u jɔ feu la koyi Kucala radio a ye ɲa ma a ka ɲɛfɔli kɛ an ka maaw ye yaasa u ka se ka feu faamuya gouverneur Cissé n'o ye général Ablaye ye a yɛrɛ ko u ye yɔrɔ minnu ta nin ye ko ninnu ye dugu nima yɔrɔbaw de ye mobili caman de bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ ninnu na wa ko ni nin sera ka sigi sen kan min ye donibata mobiliw ye accident juguba minnu bɛ kɛ Kucala kɔnɔna na k'o na dɔ bɔ a la a kɔni ye ministère des transports maaw fo ka nin hakilina in na min y'a to u nana Kucalakaw fɛ yen ka na feu tricolore sigi k'a na fisaya olu ma kosɛbɛ fala ye ko ka hakilila jigi kɛ san tɛmɛnenw na sa Kucalakaw fɛ yen min ye accident kɔni 148 de kɛra ye min ye maa min joginna o senfɛ sa o ye mɔgɔ 196 ye maa 3 o de fatura o siraba ka kasaraw olu senfɛ fala ye cortège ko k'a sigira sen kan dɛ mɔgɔw hakilina ye min ye a ko la an t'o lamɛn ɔhɔ ne hakilina la o ka ɲi kosɛbɛ hali ni dɔ sera ka bɔ a la k'a jigi ale bi dɔɔni o de ka fisa kosɛbɛ sinon an yɛrɛ ye chauffeur ye maraisikɛlaw bɛ min kɛra circulation na an yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali ni dɔ sera ka bɔ a la yɛrɛ a ka fisa kosɛbɛ o yɔrɔ in an hakilina don ni dɔ yɛrɛ sera ka bɔ o la o ka ɲi kosɛbɛ ne yɛrɛ ka hakilina na quoi merci franchement la mairie mɔgɔw ka o baara ci ɲumanba parce que ni jamana in tagacogo filɛ sɛgɛn min b'an kan mɔgɔw sirannen don furu yɛrɛ ye k'a da mariage dɔn kan u bɛ san duuru kɛ ka muso maminɛ ka san 2 kɛ ka économie k'a bɛɛ tiɲɛ tile kelen o ye fɛn bɛɛ a nafa ka dɔgɔ ni muso dɔnnen fɛ e bɛ fɛn ɲuman de sɔrɔ k'a dun n'i y'a bɛɛ tiɲɛ mariage dɔn franchement leur idée là moi je soutenu très bien je l'ai soutenu jusqu'au bout mais fɛn min ye mariage ko ye mariage kɔnɔna ka bon n'i ye muso ta ni muso in nana a bɛ balo de i y'a faamu bon mariage dɔn mobili taara kɛ mobili 40 mobili 60 e ye fantan de ye e b'a dɔn i ye nafolo sɔrɔ cogo min na est ce que ni mobili kɛra mobili 6 ye o carburant bɛ jeni ka bɔ e kun ne hakili la o wari tɛna caya ka bɛn mobili 30 ɲɔgɔnna ma ou mobili 10 ɲɔgɔnna ma franchement leur idée là moi je vais soutenir ça mais moins moto ko in fana min b'a la moto in fana u ka dama fɛn dɔ fɛ moto ko la ka fɛn dɔ fɛ moto tigiw fana ɲɛna mariage kɔnɔna la minnu bɛ tulonkɛ moto baw kan moto sanfɛ gitɔrɔn sanfɛ u b'u to tulonkɛ la mariage diya bolo ka baga mɔgɔw dɔ ma mɔgɔ min fana fari sumalen de don
i y'a faamu an duwawu k'u ye yarabi n'a y'a sɔrɔ u ka nin idée u b'a fɛ a ka engagé a ka abouti ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen dɛmɛ a ko la. Kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen. Burkina Faso minisiri min bɛ jamana kɔnɔ lakanako kunna a ko a bɛ kangarimada kɛ maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka u ka finiw yɛlɛma k'u yɛrɛ kɛ fataw ye minnu kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ lagalagatɔw ye minnu kɛlen don k'u yɛrɛ kɛ bololafɛn misɛnnin feerebaw ye k'u ɲɛ b'u bɛɛ la u bɛ k'u bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi maa o maa ni minɛna waleya la min ye faso ka cakɛsodaw n'a ka baarakɛyɔrɔbaw la falaye ko sariya b'u bolo han ko sabula k'u y'a ye nin waati laban in na maa minnu b'u yɛrɛ kɛ lagalagatɔ ni fataw ye olu de bɛ kibaruyaw ta ka di terrorisiw ni banbanciwale kɛbaw ma wa hali Wagadugu yɛrɛ kɔnɔna na bi basigi ni lafiya tɛ ka se ka kɛ o de kama minisiri ko fana ko a b'a fɔ u ɲɛna ko min ye numérow ye olu kɔni bilalen no sen kan n'i ye sigana ko ko ye jamanadenw kana fɔ k'u b'u yɛrɛ ka kiiri tigɛ sabula ko o fana tɛ bɛn jamana ale kɔnɔna na ale minisiri kelen ale de fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Burkina Faso ko passeport kura ko u y'o bɔ CEDEAO tɔgɔ CEDEAO jamu fɛn fɛn CEDEAO masiri ye k'u y'o bɛɛ lajɛlen bɔ u ka passeport kan nka u y'a yira u ka dugudenw na ko passeport kɔrɔ in bɛ maa min bolo n'o ye CEDEAO ta ye o bɛ se ka to i bolo fo ka taa se a banni ma ni i y'a ta sisan san 5 n'i ka san 5 dafara don min i nana kura ta yan'o cɛ fana ni CEDEAO y'a kalamuti ni maaw ye 31 décembre nata i na boli ka taa kura ta sa kɛ nka ni ɲuman min ye fala ye taa kura ta parce que ni ninnu ko mun bɛ senna ka nalen bɛɛ bɛ k'i dan yira ɲɔgɔn na o ɲuman ye min ye u y'u ta dilan ka labɛn kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ senna Burkina yɛrɛ kɔnɔna na bi ko min ye kura in ye ko hali duguden gansanw talen don a nɔfɛ ka taa ta a wari 5000 don n'an bɔra Burkina an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen wɔlɔfɔw olu ye kari belebeleba kuraw caman sa fala ye min ye kari ninnu ye sa ko kun fɔlɔ min nana n'o ye bus électrique ye a bɛ kɛ ni courant de ye ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an fanfɛ jamanaw fɛ yan jamana ka nin bus ɲɔgɔnna sɔrɔ bus min na marché ni courant ye ko bus ninnu a saba n'i ye a saba ka baara kɛlen ko bɛ se ka maa ba 300 a bɛ se ka o de la munumunu Dakar kɔnɔna na tile kelen kɔnɔna na min ye kilomɛtiri 18 k'a bɛ se ka o kɛ o de kan ko wa ko nin bɛna na ni yɛlɛma ye koyi ko maa 1000 k'o bɛna na baara sɔrɔ denmisɛnninw na chauffeur ale ni nin baaraw n'a billettigiw n'a ko bɛɛ lajɛlen na k'o ka tɛmɛ ka bɔ yen mobili minnu natɔ filɛ nin ye u degebaw nana kɛ wɔlɔfɔw yɛrɛ ye koyi ko wa ko ni ala sɔnna a ma fana mobili min fana a dilanbaw n'a fɛnbaw k'u ni wɔlɔfɔw bɛnna min kan u na taa minɛnw cogo u fɛ yen yaasa u yɛrɛ ka se ka sogoloni n'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ u fɛ yen min ye transfert de compétence ye ko k'a n'o tugu ɲɔgɔn na don nataw la fala ye bon anw kɔni n'anw bɛ taa Dakar ka bɔ Sali an bɛ walon de ta dɛ u ka n'olu bɔ a la olu da ka di aha fala ye i ɲɛ b'u ka palais la yɔrɔ min ani plateau ka taa se Sacré-Cœur la anw ni walon don dɛ o da de ka di anw na u kana walon ninnu bɔ yɛrɛ u ka olu to olu y'anw fantanw ta ye se bɛ minnu ye olu ka taa bus électrique kɔnɔ fɔlɔ n'a électrique banna yɔrɔ min u k'anw ka gatani ninnu to anw bolo an ka don o kɔnɔna na min ye wɔlɔfɔw ye ko nin laɲini kun kɛra a mɛnna nka a lasabatira ka bɛn ni ninnu ka fanga ye ko foli kan ka kɛ u ye a cɛsiri n'a timinandiya la Sini jamana ale ko CFA wari dollar wari miliyari 50 ko a bɛna na di farafinna ma san 3 nata in kɔnɔna na fala ye kuma in fɔra kunun ko Xi Jinping fɛ n'o ye Sini jamana kuntigi ye u ka lajɛ min bɛ sa n'o bɛ farafinna jamanaw ale ni Sini jamanaw ye sigi kɛnɛ kelen kan an yɛrɛ ka jamana kuntigi a b'a kɛnɛ kan fala ye ni wariko in jateminɛlikɛlaw ye jateminɛ k'a la ka ban koyi jamana minnu bɛ u bɛɛ kan ka min sɔrɔ o da dɔnnen don k'a ni man ca dɛ ko Sini ta kɔni kun ye min ye i bɛ taa sanni de kɛ i n'u bɛ bɛn sanni kan i bɛ taa contrat signer k'o ji de bɛ maa jɛ wa min y'a o fana suturama yɔrɔ fana ye n'i y'o kɛ i bɛ u ka jamanakuntigi la dɔnniya o la a bɛ fɔ a sociétés ye ninnu y'an ka maa ye ko n'o tɛ k'u ka warimugu in yan ko jamana caman t'a sɔrɔ dɛ
ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'a m'a la o fala ye wari minnu yɛrɛ bɛ don anw yɛrɛ fɛ yan ka bɔ n'u bɛ taa dan de b'a la taa ministère de finance la walayi fɛn dɔw bɛ yen u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko portefeuille financière dɔw bɛ yen han fala a bɛ na cogo min a bɛ segin o cogo la mɔgɔ tɛ maga a la a dun bɛna jamana de kama kuma tɛ chinois ka wari o de bɛ dun ten e tɛ chinois kan mɛn i bɛ taa sanni feere de kɛ n'u ye n'an bɔra yen an bɛ taa cadikaw fɛ nin kibaruya man di fala ye ekɔliden 14 an'u ka ekɔli karamɔgɔ olu de tora ji la kunungo ka dugu jɛ bi la min ye cadi ye ko san kɔni bɔgɔso ni fɛnw k'a bɛ k'a cɛ ka taa n'a ye de i ko n'i ye neji kɛ ka ji suru a camancɛ la min ye cadi jiko ye k'a ka jugu ni jamana in bɛɛ lajɛlen ta ye nin waati laban in na u ka dugu min bɛ n'o ye waden ye waleya in ale kɛra ye cadi yɛrɛ kɛɲɛkayanfan fɛ kuma in fɔlen u ka premier ministre ye ale wulila k'i jɔ k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali min bɛ se ka tigɛ o fɛɛrɛ ɲininaw fana fala ye olu fana taara ndoro bɔgɔ ndoro la yɔrɔ in ma nɔgɔn han tile dun ti ka bɔ kuma tɛ ji ka ja cadi ɲɛmaw ko k'u bɛna dɛmɛ de ɲini ko sabu ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sen fɛ olu fɛ yen kabini sanji ye suruli daminɛ maa 145 o de tora a la ji ale kɔlɔlɔ o ɲangata sera olu de ma n'an bɔra Chad sini ni ala sɔnna a ma Algérie jamanakuntigi kalata o bɛ yen maa minnu kɛlen don k'u kanmasa jamanakuntigi kɔrɔ ale yɛrɛ b'a la u y'a yira sa k'a fɔ ko yɛlɛma kɔni tɛna na kɛ o ko sabula ko Algérie minnu bɛ fanga la depuis diɲɛ bisimila ye a bɛ olu de bolo n'u y'u bolo ɲɛsin maa min ma aw tɔw kɔni bɛ fara a kan ka taa fuguri bɔ daba da la nɔn tɛ kalata in k'a jaabi dɔnnen don sifinw olu ko san 5 tɛmɛnen in na min ye Abdelaziz Bouteflika ye k'o y'a bila yɔrɔ min ko tebuni min nana tɛmɛ n'a ye o tiga kelen de fɛ ko ni bɛ wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ k'i jija i yɛrɛ k'i k'o kɛ n'o tɛ yɛlɛma wa ayi abada o kuma t'a la fiyewu n'an bɔra Algérie an bɛ taa États-Unis laɲini min kun kɛra sa Jack Smith fɛ k'a yira k'a fɔ ko Donald Trump k'u t'a la ko k'a kiiriwa min ye yanni novembre kalo tile 5 cɛ kiiri tigilamaw olu y'a yira k'a fɔ ko o ko kɛtɔ k'o bɛ gɛlɛya dɛ ko sabula nin waati in na kalata dɔgɔ bɔlen cɛbɔw dɔnnen don ko kiiri kun fɔlɔ la u y'a yira k'a fɔ ko min ye waleya in ye ko a tɛ se ka tɛmɛ cogoya si la ko kiiri tɛ se ka kɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu ye kan ka ordonnance ta n'o o ye juge ye juge Chutkan k'o fana y'a yira k'a fɔ ko hali n'u y'u pan olu kunna ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ko ka se ka procès kɛ Donald Trump ka ko la wa k'a bɛ gɛlɛya nin waati in na dɛ k'ale kɔni bɛ min dɔn hali n'u taara sanayɛlɛ kiiritigɛsow la k'u k'a bila u kunna k'a fɔ ko nin tɛ se ka ɲɛnabɔ nin waati in na ko kuma tɛ dan dɔnnen don bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ u ka taa kalata la n'u b'a badɛbɛ dasi ye u k'a badɛbɛ dasi ye n'o tɛ nin wa fala ko falencogo t'a la Trump dun fana ma nɔgɔn dɛ n'an bɔra yen nin fana kibaruya man di Jeux olympiques tɛmɛnen in na min ye Rebecca Cheptegei ale senfa piripiri kɛbaa ye Jeux olympiques la a na kɛ a taara Uganda ka don a si bɛ san 33 la min ye boli ye marathon bolijanba in u ye pari kɔnɔna bɛɛ lajɛlen munumunu cɛ a na kɛ ale ka jaabi ma kɛ cɛ sago ye waati ni waati a b'a fɔ e kɔni e tɛ foyi ye i y'an malo koyi e ma se ka foyi sɔrɔ cɛ b'o min fɔ a ma kuma bɛɛ muso in y'i ta da ala kan fala ye dimanche tɛmɛnen muso in de filɛ nin sa ka bɔ ka taa église la a n'a denmuso 2 u seginnen ka na cɛ sina ka essence bɔ a ka ka tasuma minɛ a la tasuma minɛnen a la maaw bolila ka na muso in ta n'o ye bolikɛlaba in ye ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la k'a fatura kunu a fari jenina fo ka taa se 75 ɲɔgɔnna ma a kun tɛ se ka bɔ a kɔnɔna na tuguni cɛ u bɛ k'a ɲini denmuso 2 in k'a ko bonya n'olu hakili ma olu fana kirinna donc Ugandakaw fɛ yen nin de bɛ yen ko yalama ko wa a cɛ yɛrɛ tɛ o a ɲamakɛ don petite amie ye mun ye furu tɛ yen o diɲɛ dugu ninnu fana sigi cogo fala k'o ka ca aw bɛ ɲɔgɔn kan furu dɛ jamana bɛɛ n'a ka tiɲɛ don fala an bɛna Bamako miniti 5-6
o ɲɔgɔnna de bɛ Mali ale ni Mozambique dolantan daminɛli cɛ nin ye a san 29 ye Mali ale ni Mozambique an kun ma ɲɔgɔn sɔrɔ sabula an ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ o kɛra 1995 Mali ale ni Mozambique u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Coupe d'Afrique éliminatoire la a kɛra o waati ko ni Ala sɔnna ma sa sini bi sɔɔni sisan yɛrɛ sa kɛ 26 mars e ko maaw ma taa ka ban kibaru ninnu kɔni bɛ yen ko u na ɲɔgɔn sɔrɔ Jakarija kɛnɛ kan minisiri n'o ye farikolo ɲɛnajɛ minisiri n yɛrɛ tɔgɔma a taara ani joueurs ye tilelafana dun kununko kunun fana min ye joueurs ye u nana 26 mars la ka na ndolantan kɛnɛ ka na yen lajɛ gazon bɛ cogo min entraînement a diya a don bolo u y'o kɛ yen ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'a kun fɔra ko dege karamɔgɔ k'a bɛ sigi kɛrɛfɛ ko ko e k'o na ye nin ko in na joueur caman tɛ yen cogo min k'a ko kɔni k'a filɛ de fala ye wa bi min ye aigle ye maliyɛnw kɔni caman jigi b'u kan u ka se ka ko kɛ ko min n'o bɛna na jamanadenw nisɔndiya nka farikolo ɲɛnajɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a man nɔgɔn dɛ u ka donfini kuraw n'o ye maillot min ye sa n'o kan ka di aigle ma ɲinan ani san wɛrɛ taw o maillot fana bɔra fala ye maillot in Ernest don jɛman b'a la binkɛnɛma b'a la ani finman ko u bɛna na ni éliminatoire ani coupe du monde éliminatoire u bɛna kɛ ni maillot 3 in de ye maillot ninnu k'u bɛ feere yan fana han fala ye nin bɛɛ la sa an ka Musa Jɛnɛbo lamɛn dɛ ale ye dɔ fɔ balontan yɛrɛ bɛna daminɛ sɔɔni. Bon, ça se passe bien. Alhamdulillah, on a la foi, la bargada, état d'esprit bien, il y a l'ambiance dans le groupe. Donc, on est concentré et on travaille dur pour que en la ligne aura sabati. Bon, ça va parce que bon, comme on a damné à Bekli dans le bon, mais voilà. Am ga essayer ga ɲɔgɔn faamu et puis inchallah o bɛɛ k'an dɛmɛ dɔw ye pour que an bɛɛ ka taga ɲɛ et puis ko ka ɲɛ o de ye bɛɛ ka laɲini donc a bɛ ɲɛ fana inchallah. Bon, kan éliminatoire match fɔlɔw don bɛɛ b'a importance dɔn que ça soit joueur supporter donc an bɛ an ka laɲini ye mun ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a kɛ kelen ye. Il n'a pas à ma faute comme qu'on de bébé vraiment jour à mon supporter là ou Gabo comme il y a toujours nous-mêmes on est conscient, on sait qu'ils ont toujours été derrière nous autour encore ou encore dans les bons dans les mauvais moments donc ni chapitre 3 de éliminatoire match follow donc ou Gabo ou Gana soutenir. Donc, en Wani, ce qu'on a donc en fait bien ok pour que ni ala sonama kala nous be sabati et puis kasuri ma donc ore fene jeru fene bega la ni aywa falay ante dugaw kɛ n'ala sonama ni balontan bana ana ɲɔgɔn sɔrɔ ya nɛgɛ kaɲɛ 21 a balontan kɛra cogo min kiba ninnu nana ka n'o ɲɛfɔ an ye nka kabini kunu Malawi ale buruna Burundi ɲɛkɔrɔ 3-2 min ye Centrafrique ye ale kɔni ye Lesotho minɛ ka 3-1 kɛ o la Ghana ale taara Dacia fɛ Angola fɛ 1-0 Guinée Bissau ale ye se sɔrɔ Eswatini ka olu y'an ka groupe maa ye 1-0 Congo ale ye se sɔrɔ Sudan du Sud ka 1-0 Algérie 2-0 kɛ Guinée équatoriale la Tunisie ale sera Madagascar la 1-0 bi min ye Congo ye oni Guinée tun bɛ ɲɔgɔn na waati min na an bɛ don o tun bɛ 1-0 la ka taa Congo kanu na Côte d'Ivoire ale fana bɛ jouer bi ani Zambie min ye Mali ale ni Mozambique bɛ jouer Bamakɔ yan Sénégalikaw fɛ yen Étalon ale ni Lyon bɛ ɲɔgɔn na min ye Étalon ye ale ka ballontan bɛna na k'anw fɛ yan Sili fana ni ma fili o fana ka ballontan kan ka k'an fɛ yan ka taa fara Niger kan olu ye Mali sugandi k'u ka ballontan bɛ kɛ yan Falaye a bɛ fisa an ka ballontan terrain ma u ka taa n'a dɔw ye Sikaso ni Moti ni Kayi ninnu na u ka taa tan ye ninnu kɔni ka ballontan u k'a f'u ɲɛna depuis u ma na fɔlɔ ayiwa bon a ka d'a ye aw kana Bamakɔ nka ballontan terrain caman de b'anw bolo Marocain ninnu bɛ min kan na
a ye taa ta yen fɛ a ye taa ta diɲɛ kunna yan an k'u fana bila u ka taa ta yen sisan an b'a fɔ sa ko k'an bɛ nɛgɛ kaɲɛ 21 bref ale kɛnɛ kan o b'a sɔrɔ ballontan ale fana banna a k'an bɛn su in na. ɲɛnani a lamini fédération malienne de cyclisme kɛlen filɛ nin ye ka san 2024 championnat national nɛgɛsoboliba labɛn denmisɛnninw kama minnu si tɛ tɛmɛ san 18 kan ni an ko a ma junior nin nɛgɛsoboliba in a bɛna kɛ samedi septembre kalo tile 7 san 2024 ɲɛna mun denfaya talen don k'a di yetina colonel Umar Jara ma ni ale bɛ bɔ Mininko nɛgɛsoboli in a bɛna kɛ farancɛ mun kɔnɔna la olu de filɛ nin ɲɛna cola ɲɛna kɔbugu la kilomɛtiri 20 siɲɛ 4 ni o bɛ bɛn kilomɛtiri 80 denmisɛnninw bɛna o de boli ni championnat national 2024 kɛnɛ kan ni nɛgɛsoboliba in a dama ka kan clubw bɛɛ lajɛlen na ɲɛnani a lamini a ɲininen don aw fɛ aw ka bɔ ka caya ɲinan san 2024 championnat national catégorie junior U18 kɛnɛ kan.